tane kuma boli ke o kuma boli ke la ka ta nyogome mo nyogome pisa ko atase nyogome kemema kemena ta fali waji mina donc aba kala mabbe abdoulaye mabli kala bena nyogome ma o la fali mabobli abdoulaye kuma borani nyogome keme famia ma chama fe kasura ke tono kira la ibrahima yisra ka tibabo kasarakati babo sarakati chayra ko a ibrahima kiye bogon chama fare kiye sarakati chama bodu ko dante sarakati mina ibrahima ko hali liteni ko ne bi songodi alama donc ayo ko sa ala fana ya la ni ka la jarabi kasawaga nabi mo ni kira o ga sogote donc abina la jebe ma mina mo ka sawo ya kara mo chama ba ko ibrahima ile du ta ala ye ko ni bien soro ko ma fa ala o ka ba ko ire ibrahima sira sama shi hage mo ni la da la ire be jigi bo jigi bien soro donc mais akala ka ye ka ko ako ja ko ala msiga wele ala msiga do jabi wajibe o kono na donc jabi na ko ibrahima ire bien soro e min baga den ala pe ka to ata se ko ga ti shije ima den soro e kale ka ko ala den dia ala kale na den me ka ka leru di ala ma ko ala ni den dia ni den fo ala e se ka on ni ka la e se ka hakili rabi so ma ka ko den bolo den dia akala ka ko ala ni den dia ma fo ai ala na fa tla bo den ni na ple parce que nya jire be mi na fa to ni ro ni ma fa mu kara ko chama be waju ke to ai ko de ko ai le ni ta ala ko na den dia ma fa ala na amake o to la ila ka ko ni ibrahima ka sa ka ti chama ro de ila o la aso wa ga mi muso ka kene ka o sebe sango o le ibrahima ila ka ko ne ko ni den do ne jira ne kan ala di ko ko ma fa ne mo ti do la me so ma fa ala na ala ye den ka fa ni do di la do yi jira fu muso yi aye bu ya da fu muso ga ko a ila na ka fa den fa ala kelma e a ila jume fu muso nyuma ka jabi na ga mu yi ko uche ko tangi ala di ko te ko ne bi ala ko wa men je ko nsona na den fa ala fu muso fe le ko ri ko bebe den ni ba je hage do ulu je kuma ti ala madoma muso nyuma fe ne ka bon sona ala tala wa na men je ko tangi ala di ko te ne je gran so so wa ti ala ka so sona ala den fa ala sango olo ko ka den fa na haji na yi nalge ko yala ko manga ifa ala ko yalla ya ji na yi mai den fana ye mɔgɔ den ɲuman duwawu den min tɛ sɔn ka masa sɔsɔ a ko tange ala de ko ten ko ka ne faga ala ye ko ne sɔnna n jɛra n'a ye baba o tatɔ a y'a dɛmɛ ala kana na sa a tila k'a fɔ ko baba i bɛ faga sen sirili ni tɛgɛ sirilen kɔfɛ i ka ɲɛda fana siri parce que den ni masa cɛ hinɛ ka bon ni e ma fara k'a fɔ k'i bɛ ne faga ne fagatɔ ɲa ɲɛ nana bɛn hinɛ kama i kana na fagali in bɔ i ka ɲɛ siri pour que a ɲɛ kana bɛn nin ye den ɲuman kumakan ye nka tuma min na a ye muru kɛ k'a b'a da den kan na muru yɛrɛ jɔrɔ la muru ale kunna kana na goya parce que muru siranna a kana na fɔ ko nabi ɲuman den ko ale de muru kɛra sababu ye k'o kan tigɛ donc muru yɛrɛ bɛ ka jɔrɔ o bɛ ka tanga ɲini pour que ale kunna wulama kana na kɛ donc nin ye fɛn jumɛn de bɛ mun yira n na muso ɲuman a sɔnna a cɛ ye cɛ fana sɔnna ala ye den fana sɔnna bangebaa filaw ye donc o b'a dɔn k'a fɔ a ma ci foyi kama ko danfɛn bɛ ka hinɛ sɔrɔ wa an ka sigilen bɛ muso ka kɛnɛ mun kan furu tɛ sabati hinɛ kɔ lamɔ tɛ kɛ hinɛ kɔ sigi tɛ kɛ hinɛ kɔ tu tɛ jɔ hinɛ kɔ donc an ka jɛ ka kira ka cikun la sabati an bɛ sabati ni anw jogo de ye pour que a ka dɔn ko anw de ye muso minnu ta kalan kɛ u ta diinɛ ɲɛɲini k'a dɔn o ni muso tɔw man ka kɛ kelen muso minnu ti ta diinɛ ɲɛɲini o kan ka kɛ misali ye kuma kɛcogo la sabali kɛcogo la cɛ ladoncogo la cɛ minɛcogo la an ka cɛ jaabi ni kuma ɲuman mun ye ka sababu kɛ den bɛ ba jateminɛ ba bɛ fɛn o fɛn kɛ den fana mana taa cɛla la a bɛ segin o de kan donc an bɛ hakili to yen ka kuma jantanw fɛ karamɔgɔw bɛ kɛnɛ kan o na caman fɔ min tɛ nin ye itu akan sallallahu Muhammad salim sango manyana
amala kuma yana take ne ga tuju so ko da ko ba bela de na foi be ka fa ni so ka ko de anga ka to ni market ko na sa o le ka fa yana asa ala ka na da ma ka ka to ni na ko an bela de ne amna kuma di don masa o e ani sabe ale amna kuma di ali sabe ma ale ni akira madam kisiri ne me bai ale na do ni fa kira ka ko la ali sabe kuma ni bol